mɔgɔ min bɛ ka garizigɛ sirilen don a ti ka wari yɛrɛ sɔrɔ fiyewu i ɲɛ bɛ kuranɛ aya in na ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin i bɛ jɔya i bɛ nin aya kelen in sɛbɛn siɲɛ 7 k'a daminɛ ya'tiha la i bɛna bila makanin na i b'a sɛbɛn siɲɛ 7 i b'a nasi bɔ wallahi n kalina ala bonya na nin kuranɛ aya kelen min filɛ nin ye n'i bi fɛ k'a dɔn ko kabako bɛ na yɛrɛ yɛrɛ denbayatigi min bɛ yen k'a t'a ka nasɔngɔ sɔrɔ fiyewu nin nasi bɔ ka d'a ma a sɛbɛn siɲɛ 7 i k'a nasi d'a ma i b'a fɔ a ye a ka timitimini ɲini a k'a da tile la n'a jala a b'a susu k'a mugu bɔ a bɛ nasi in dɔɔnin kɛ a mugu kan parfum qualité min ka di a yɛrɛ ye a b'o ɲini ani baranganti a bɛ n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a b'o ni nasi in ɲagami nasi in dɔ ɲagami quoi i y'a faamuya timitimini o mugu ani baranganti ani parfum qualité min ka di a yɛrɛ ye o tuma a bɛ nasi in kɛ o fɛn 3 de kan nasi in dɔɔnin kɛ o fɛn 3 kan k'o lamaga o y'o kɛlen wusula ye i y'a faamuya donc nasi tɔ min bɛ to a bolo sisan a bɛ parfum dɔɔnin fɛnɛ kɛ o la k'o sigi ye min kɛlen filɛ nin ye wusula ye a bɛ to k'o wusu sɔgɔma o sɔgɔma a b'a bolo wusu a la k'a ɲɛda salo n'a ye ni cɛ don siɲɛ 3 ni muso don siɲɛ 4 nasi min sigilen don a bɛ to k'o nasi mu a fari la wallahi n kalina ala bonya na n'i ye nin kɛ garizigɛ ko la wari ko la yala billahi ala b'a d'i ma ni ye ala ka kuranɛ jɛlen de ye a y'a kɛ ala kama a ka nin partage dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen olu k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye Konate y'a di fi sabilillahi nafa min bɛ dɔnni na o de ye ka buna adamadenw dɛmɛ ka b'u ka gɛlɛya n'u ka tɔɔrɔ la n'o bana dɔnni nafa bana nka galontigɛla de cɛyalen don réseau sanfɛ kumaba fɔla de cɛyalen don dɔnnibaya kɛla catiriko de ye réseau sanfɛ an b'an komi an b'an jami fɔlɔ ni kamanagan kun y'i sɔrɔ ni dekun dɔ kun y'i sɔrɔ n'i nana Mali la billahi Mali dɔnnibaa kelen b'i ka gɛlɛya wuli ka bɔ i kan mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɛɛ bana baara ma bɛɛ yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye bɛɛ dun ti a dɔn a kɛla baara ye dɛ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ nka ne bi kangari kelen da maa o maa de bɛ yen ko e mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ la yɔrɔ nafolo ko kuma nafolo baara kuma a galontigɛla de cɛyalen don bibi na i y'a faamuya caman bɛ sigi réseau kan an bɛ se nin na a kilan bɛɛ galo nka nafolo baara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ a bɛ ala ka kuranɛ kɔnɔ billahi danfɛn t'a sɔsɔ e min ye kɔrɔ boli ka tilebi boli ka bani ni baba boli k'i bi fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ na iza wakati nafolo baara kɛ billahi i t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye siga foyi t'a la i b'a sɔrɔ n ko kira yɛrɛ de kumana iza wakati kan wallahi a y'a hakili to nin na koyi ala ye wele da kuranɛ kɔnɔ k'an ka tugu sababu nɔfɛ adamaden kan ka boli ka sababu ɲini de ɲɛnamaya fɛn bɛɛ sigilen don sababu kan o tuma iza wakati nafolo baara in an b'ale kɛ mɔgɔw ye 30 don ani sɛ jɛma den 3 nka i b'i ka wari kilancɛ 15 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara iza wakati nafolo baara bɛ kɛ nin cogoya la i y'a faamuya donc i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu n'i bɛ fɛ ka iza wakati nafolo baara kɛ i bɛ se k'an wele an ka téléphone numéro la o ye +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ numéro in na ni ala sɔnna i ni Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ
o iza wakati sɛ jɛma nafolo baara ye. Naam. I y'a faamuya. Nka nafolo baara gɛrɛ bɛ yen. Naam. Banba an b'ale kɛ nɛgɛ walan na. N bɛ fama ka kuma ale kan. Naam. Nka ale bɛ kɛ ni sagajigi jɛma ye. Naam. Saga in de bi a numanya fanfɛla min bɛ da duguma k'a kantigɛ. Naam. O de bɛ sarada sara 7 o bɛ saraka. Naam. Nka ni saga in kantigɛla yan'a ni ka bi. Naam. I b'i ka hami fɔ k'i ka nafolo ko fɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Naam. An b'i wele telefɔni na i b'i ka hami fɔ yanni saga ni ka bi. Bilahi o nafolo kelen i b'a sɔrɔ. Wa urudiliw b'a la mɛ olu ti réseau la kumaw ye. Naam. I y'a faamuya. Donc ala k'an bɛ sababa ma. Amin. Ni mako bɛ garibukɛ yɛrɛ la i dan ye ka weleli kɛ dɔrɔn. Naam. +223 Naam. 72 Naam. 24 Naam. 02 98. Naam. O la n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Naam. Ka ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sababa ma. Amin. Yarabi ala k'an ka hamiw dilan. Amin. Yarabi ala k'an ka laɲiniw sabati. Amin. Ala k'o kɛ ala ya bonya kama. Amin. Kira kanu ko sɔn. Amin. Sɔli ala rasuli. Salamu alaikum.